Ola maa min bɛ yen ko dabali jugu de bɛ e da la walima ko siri jugu de bɛ e da la. Yɔrɔ o ka ca an balakaw la minnu bɛ u sinamusodenw dabali walima minnu bɛ u sinamuso yɛrɛw dabali. Ola maa o maa ko dabali jugu de bɛ e da la. Sabu dabali bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka fɛn caman tiɲɛ. Ola ni sirannen don walima ni sigannen don i yɛrɛ la k'a fɔ dɔ bɛ e la. A kɛla dabali si o si, a kɛla mori jugu ka dabali, a kɛla soma jugu ka dabali, a kɛla maa si o si ka dabali, malimakɛ malimamuso ni dabali si o si bɛ i la, i janto a la. Mina ni duwawu min kalan, i ka sɛbɛ siɲɛ 11 k'i kunna nasi. Wallahi mɔgɔ o mɔgɔ mana ko ni o nasi ka dabali o dabali to i fari la. Ala b'a bɛɛ effacer ka bɔ yen. Maa min mana kɛ Ala ka barika don a la. O duwawu ye jumɛn? I b'a sɛbɛ. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Allahumma ya fahashashu wa hitot liyuta fayuta wa ya tolmata laha mayuta. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. مسيغاك وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. اللهم يا فهشش وهيتس ليوتا فيوتا ويا طلمتا لها ميوتا. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأكثرين. مغو نية نسبة شيطة أنكيلي كي كوني النشي دبلي بي فريلا على باب بيتغي كابوي أكلا دبلي شيوشي فوسيتغي على كو إفاسي كابو إيكا بنادمديانا بيو. Mɔgɔ mana i dabali a t'i don k'a sabu kɛ i kunna ni nasi ye. O tuma maa min mana baara kɛ yarabi Ala ka barika don a la. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama sɔli ala rasuli. Maa minnu ye maa kuraw ye i bɛ se k'i abonné. Ni mako b'a la k'an ka fayida caman sɔrɔ i bɛ se k'a sɛbɛn YouTube kan Konate ka fayida kɛnɛ walima Facebook sanfɛ Konate ka fayida kɛnɛ. N'o kɛla i b'an ka fayida caman sɔrɔ. Ni abonné tugu a bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ bila e bɛ kɛ maa fɔlɔ ye ka o sɔrɔ. O tuma maa min mana fayida ninnu ta ka baara kɛ n'a ye yarabi Ala ka barika don a la. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama.